نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلأ ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسأى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إمام المتقين، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله في السر والعلن، وتزاودوا فإن خير زاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أما الله تعالى تنو waati bɛɛ lajɛlen ani lahaliya bɛɛ lajɛlen kan, an b'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ a kan kɛ jɔnw ye minnu n'u bɛ Ala tanu nɛɛma kuma la, n'u bɛ sabali lajarabi tuma la. An bɛ seereya ka danganiya k'a fɔ batoman tiɲɛma foyi tɛ ni Allahu Ta'ala kelen tɛ, ka Ala kɛlɛbagantiya ni bato ye. A ye cidenw ci, a ye melekew bila ka na u b'an kɔlɔsi an ka fɔta ni kɛtaw ni ŋaniyata bɛɛ lajɛlen na. Kiyama jodo o ɲininkali bɛ tɛngu an na, wa an bɛ seereya ka danganiya k'a fɔ Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ala ka jɔn de don, a ka ciden don. Ala kira ye ci lase i n'a fɔ Ala y'a ɲin'a fɛ cogoya min na. A y'i kɔnɔnandiya mantɔnw ye, sira tɛ yen sira min ni manto in n'a kan ka alijinɛ sɔrɔ ni a ye. Ala kira ma fatu fewu alayhi salam fo ka sira in bange an ye, wa sira fana tɛ n'an bɛ Ala ka dimi sɔrɔ a la, ni tasuma don bɛ sɔrɔ a nɔfɛ. Ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ma fatu fa k'an bali olu kɛli la. An bɛ Allahu Ta'ala deli Ala ka kisi ni nɛɛma kɛ Ala kira kan a n'a ka sahabaw ani maa o maa tugura kɔ fo ka taa bila jo dɔ na. Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen fara ciba ka jama kan yawmal qiyama. O tɛmɛnen kɔfɛ n badenw, sarangani kan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin yɛrɛbakun ma ani aw bɛɛ lajɛlen, o de ye an ka sira Allahu Ta'ala ɲɛ. An ka sira Ala ɲɛ dogo la, an ka sira Ala ɲɛ bange la, an ka sira Ala ɲɛ an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Allahu Ta'ala b'an kalama. An bɛ kuma minnu fɔ la, mɛlɛkɛw b'an nɔfɛ n'u bɛ sɛbɛnni kɛ, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. An bɛ fɛn o fɛn kɛ u b'an nɔfɛ, u b'a sɛbɛ. ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kiyama jodo Allahu Ta'ala b'an ɲininka. N badenw, bi an bɛ kuma aw ye ni fɛn min na, o de ye aw minnu n'aw sɔnna ayyuha sa'imun alladhina sumtum nahara ramadan wa qumtum laylah laqad dhahaba thultha hadha shahr. Aw minnu n'a ye sunkalo suni n'Ala y'a yira aw la, dɔw y'a daminɛ u fatura sunkalo in kɔnɔna na, hali kunu dɔw fatura, hali bi dɔw bɛ fatɔ. Ne ni e anw bɛna fatɔ don jumɛn an t'a dɔn. O de y'a to ayina tamut, i bɛ sa yɔrɔ jumɛn? Mɔgɔ si t'an cɛ la maa min n'i bɛ sa yɔrɔ dɔn, a tɛ yen. Ni dun ti sa yɔrɔ dɔn, i man ka taa yɔrɔ bɛɛ la. Saya b'i sɔrɔ yɔrɔ min na, ni maloya b'i sɔrɔ a la, i kan k'i janto yɛrɛ la. Ni t'a dɔn saya bɛna sɔrɔ yɔrɔ min, n'i t'o dɔn i janto i ta yɔrɔ la. Saya bɛ se ka na i ma tungan na. I bɛ sa kuma jumɛn i t'a dɔn, bi do wa sini do wa i t'a kuma dɔn. I janti yɛrɛ la, i bɛ wagati min kɔnɔ
i ka kɛ ala kofɔ ni ala bato ye saya bɛ se k'i sɔrɔ wagati bɛɛ i b'i sa k'i to lahala jumɛn de kan i b'i sa k'i to ala bato de kɛ wa i b'i sa k'i to ala kuta de kɛ wa i b'i sa accident de la wa i b'i sa tasuma de b'i ni sɔrɔ i b'i sa jumɛn de kan i t'a dɔn i dun ka i janto i ka kɛtaw la n'i t'a dɔn saya bɛ n'i ta lahala min kɔnɔ wala n bade alisilamɛw jɔn ka kan i janto i yɛrɛ la n'i ti sa wagati ni sa kuma dɔn wala sunkalo min filɛ nin ye an y'a sɔnni daminɛ an ni dɔw y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ olu ma tan fɔlɔ yɛrɛ timɛ saya nana u ta olu ntanyana u fatora e min b'a kɔnɔ e ka kan ka mun de kɛ i ka ala tanu Allah jalla fi ula ala min ni a ye nin tan fɔlɔ in n'a y'a yira i la i ka kɛnɛ i y'a sun dɔ bɛ yen Allahu taala y'a yira la mais a ma se ka sun e min ni Allahu taala y'a yira i la ka tila ka bɛnsema kɛ i ye i tilala k'a sun dɔ a fɔ alhamdulillah i ka masaba in i ka tanu o kan wala aw minnu n'a y'a sunkalo n'a ye a sun ka a sufɛlaw jɔ ka nafilaw seli a k'a dɔn k'a fɔ tilancɛ fɔlɔ kɔni o taara nka tilancɛ fila o de tora sisan kɔni min tora o de ka bon ka tɛmɛ min tɛmɛna ka da ka baaraw bɛɛ lajɛlen o b'u laban de bolo ala ka jɔn o la sunkalo min filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ lafu y'i sɔrɔ a daminɛ la i ma se ka bato caman kɛ i ma se ka fara sarakati bɔbaw kan i ma se ka fara maaw kan maa minnu b'a sufɛla jɔ Allahu taala kama i ma se ka fara maaw kan maa minnu bɛ hinɛ fantanw ni dɛsɛbagatɔw la k'u dɛmɛ nin tan fɔlɔ in kɔnɔ i yɛrɛ b'a ku ɲininka tan fila min tora e kan ka jumɛn de kɛ a kɔnɔna na o la o de y'a to dɔnnikɛlaw olu ye sundonnaw tila ka taa maa saba de la jamakulu saba k'o de bɛ sunkalo sunni in kɔnɔna na a jamakulu fɔlɔ o ye maaw ye maa minnu n'u yɛrɛbakun bali dumuni ani ji ani fɛn minnu n'Allahu taala ko sunkɛla kan k'i janto yɛrɛ la k'a to yen n'o de u yɛrɛbakun bali kafoɲɔgɔnya la u yɛrɛbakun bali u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min o de ye gurupu fɔlɔ ye olu ka sun kɛrɔ de u kɔni u m'u nɛn minɛ u nɛn bɛ haramu fɛn fɛn fɔ la hali n'a y'a sɔrɔ a sunnen dɔ a ma se k'a yɛrɛbakun minɛ ka bɔ la u m'u ɲɛ minɛ ka bɔ haramu filɛli la k'a ko sunkalo ye a tun bɛ tiktok kan cogoya min na a sunnen a ma foyi bɔ a la a tun bɛ haramu min filɛ n'a ɲɛ ye sun in ma foyi bɔ a la ale ka sun kɛra dɔrɔn de n ka ji ni dumuni ye k'a to yen k'o ye gurupu dɔw ye o gurupu fɔlɔw olu kɔni ye farida de wuli ka bɔ u kunna nka sun a kan ka laɲini min lase hadamaden ma i kan ka sara min sɔrɔ a la o tigilamɔgɔw o ma se ka u yɛrɛbakun minɛ o la dɔnnikɛlaw ko o tigilamɔgɔw dɔw lahala ye jɔn de maa min ni ala kuta caman donna sunkalo kɔnɔ o kama u b'a fɔ sani sunkalo kana i ka sunkalo labɛn kɛ o de ye i ka sundonw kɛ ka nafila sun kɛ i bɛ dege a la filanan ka tuubi ka bɔ junumu la i m'a ye ni junumu cayara i la ni ala kuta donna sunkalo kɔnɔ hali ni alimami ye aya damadɔ kala dɔrɔn e de bɛ kule k'a ka jan ko tiɲɛna alimami in ka seli in ka jan nafila a bɛ gɛlɛya i kan sun bɛ digi la ka wuli k'i bɛ seli su fɛ k'i bɛ nafila seli a bɛ gɛlɛya i kan yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a ye i yɛrɛ la junumu de kɛn bala k'i sɛgɛrɛ o de kɛra doni ye i kan o kama mina salafu salih ala ka jɔnɲuman minnu tɛmɛna ni olu dɛsɛra ka wuli su fɛ ka hali jɔko fila seli u b'a fɔ a dɔ la n tun ye junumula ko dɔ de kɛ tilegan in na o kama Allahu taala ye n bali n ma se ka nafila kɛ su in na o la i bɛ taa sɔrɔ ko sun bɛ gɛlɛya mɔgɔ o mɔgɔ kan a caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ haramula ko a ma se ka yɛrɛbakun minɛ ka bɔ la ale kɔni ka sun kɛra ji ani dumuni a ye olu dɔrɔn de ye k'a to yen o tigi ka sun alakira y'o de fɔ sallallahu alayhi wa sallam k'a fɔ ni maa min ma kuma jugu fɔ to yen i bɛ sun na ka haramu filɛli to yen ko i ye kɔngɔ ni minɔgɔ de bila i yɛrɛ la Allahu taala tɛna baraji sɛbɛ i ye o la rubba sa'imun alakira y'a fɔ tuguni alayhi salam ko sundonna dɔw bɛ yen baraji kelen min b'a y'a ka sun na dɛ kɔngɔ ni minɔgɔ ale y'o dɔrɔn de sɔrɔ sun kɔnɔna na foyi sara kelen t'a ye munna a sunna da in ma sun a bɛ kɔrɔfɔli la a bɛ nɛnni na a bɛ kɔrɔmatigɛli la i bɛ taa sɔrɔ jogo fɛn fɛn n'a balilen don n'a kan ka ye k'a to yen
ale ma se ka nin bɛɛ ka to ye k'a to sun kɔnɔna na o tigi ka sun kɛra de a sunna ka ji ni dumuni de to ye ale ye sara min sɔrɔ dɔrɔn kɔngɔ ani minɔgɔ o dɔrɔn de kɛra ale ta ye sun kɔni faridaya bɔnna a kan a wulila ka b'a kan ka da kan a y'a sun mais baraji min bɛ sun na ani laɲini min bɛ sun na ale m'o sɔrɔ o ye jamakulu fɔlɔ ye ala k'an tanga ka bɔ jamakulu in na ni maa min b'o kɔnɔna na tuubi ka taa Allahu Ta'ala ma i ka segin ka taa Allahu Ta'ala ma i k'i yɛrɛbakun minɛ i k'i ɲɛ minɛ ka bɔ haramu filɛli la i k'i da minɛ ka bɔ haramu fɔli la n badenw a jɔyɔrɔ filanan n'o de ye jamakulu filanan ye ni dɔnnikɛlaw b'a fɔ o ye maa ye maa min n'a sunna ale y'a yɛrɛbakun minɛ ka bɔ haramu fɔli la a y'a nɛnkun minɛ a y'a solaw minɛ a tɛ haramu filɛ a tɛ haramu ko kɛ a dusukun fana ka sanu a tɛ bisikiyali jugu ta ka ɲɛsin maa si ma a tɛ silamɛ si kɔrɔfɔ a tɛ silamɛ foyi neni ko tigilamɔgɔ o ka sun kɔni o ye nafa sɔrɔ a la alakira y'o de fɔ sallallahu alayhi wa sallam hali ni maa min bagara o tigi ma hali ni maa min tɛrɛkɛla a la hali ni maa min y'a dɔgɔya hali ni maa min y'a neni a b'a fɔ inni sa'im nɔ sinnen dɔ n tɛ kɛlɛ kɛ maa fɛ n tɛ maa kɔrɔfɔ n tɛ haramu filɛ sun kɔrɔ larabukan na al-imsak k'i yɛrɛbakun minɛ i n'a fɔ an ba mariyama a fɔ cogoya min na inni nadartu lirahmani sawma wala sun kɔrɔ tɛ k'a fɔ ka ji ni dumuni dɔrɔn ye k'a to yen la wala sun kɔrɔ de ye ka ala tanamakow bɛɛ lajɛlen ye k'u to yen ala ye yamariya ko minnu yira i la i ka olu kɛ wala jamakulu filanan olu tigilamɔgɔw sunna u ye ji to yen u ye dumuni to yen u ma dan o ma u tilala ka sun k'u nɛnkun minɛ ka bɔ kɔrɔfɔli la k'u nɛnkun minɛ ka bɔ nɛnni na k'u yɛrɛbakun minɛ ka bɔ bisikiyali jugu la o jamakulu alakira y'o de fɔ sallallahu alayhi wa sallam olu de ye maa ye maa minnu n'Allahu ta'ala kɔ ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun olu de ye ala ye siranɲɛ dafalen sɔrɔ sun kɔnɔ ka da ka sɔlaw bɛɛ lajɛlen sunna da sunna ɲɛ sunna tulow sunna kɔnɔbara fara sunna o de ye jamakulu filanan ye n'o de ye maa minnu n'u b'u yɛrɛbakun minɛ ka bɔ haramu kɛlen bɛɛ lajɛlen na ala ka an fara o jamakulu in kan a sabanan olu de ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye ala ka jɔn o ye maaw ye maa minnu ni u sunna u yɛrɛbakun minɛ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen Allahu Ta'ala ko fɛn fɛn man ɲi u y'a bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen u sunna i n'a fɔ don ninnu u ye haramu ye k'a to yen u tɛ haramu kuma fɔ u tɛ haramu filɛ u ye yɛrɛbakun tanga o kɔfɛ hasidiya ɲangoya a kelen tɛ dusukun na ka ɲɛsin ɲɔgɔnna silamɛ dɔ ma u ye hɛrɛ min kanu u yɛrɛ ye u y'o de kanu ni u balima silamɛ wɛrɛ ye olu ka sun kɛra u yɛrɛbakun u tɛ alakuta foyi kɛ u ma da o ma dɛ u tilala ka hɛrɛ min ni u b'a fɛ u y'a kanu ni u ɲɔgɔnna silamɛw fana ye ni tamaroden fila bɛ olu bolo u bɛ kelen de ta ka balima silamɛ dɔ ɲini ka kelen in dɔ fana ma o fana ka sun tigɛ ni a ye ni gilasi sɔngɔ b'a bolo ni kɛmɛ de b'a bolo a bɛ 50 dɔ a yɛrɛ ta la a bɛ 50 ta ka balima silamɛ dɔ sɛgɛrɛ k'a dɔ fana ma olu ka sun a tɛmɛna u yɛrɛ ta kan tuguni u b'a la ka hinɛ ala ka jɔn wɛrɛw de la u dusukun jɛlen dɔ ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ye nɛɛma min k'u ye u ni silamɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ o nɛɛma in kɔnɔ o la nin ye jamakulu saba ye sun kɔnɔna na an ko jamakulu fɔlɔ olu ye ji ni dumuni dɔrɔn de ye k'a to yen u ma se ka u yɛrɛbakun minɛ ka bɔ foyi la haramu kɔni u b'a filɛ i n'a fɔ sunkalo don sunkalo tɛ lahala foyi ma yɛlɛma olu la u bɛ kuma cogoya min ka d'u ye nɛnni dɔ wa u ka sira t'a la kɔrɔfɔli dɔ wa u ka sira tɛ a la o ye jamakulu fɔlɔ ye olu ka sun kɛra kɔngɔ ni minɔgɔ dɔrɔn de ye iyadan billah jamakulu filanan olu ye haramu ye k'a to yen u tɛ maa kɔrɔfɔ u tɛ maa kɔrɔmatigɛ u ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma o ye jamakulu filanan ye a sabanan olu fana bɛ o lahala in na nka olu bɛ hɛrɛ de kanu ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye u b'u ka nafa de lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma n baden o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛnba dɔ bɛ yen a ɲininen dɔ bɛɛ lajɛlen fɛ sun in na n'a ma sɔrɔ maa min ka baara kɔnɔ i ka sun kɛra fufalaki ye iyadan billah ala ka nena u tanga ka bɔ ma o ye fɛn jumɛn de o ye al-ikhlas nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa min n'i bɛ sun alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko man sama ramadana
إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه كباكو عليه الصلاة والسلام مما من سنة كسن إيمانا لمن يكاد الله تعالى على من يسنك جاغو ساين كنغسن واحتسابا barajinini ijigi dalembe ala kelende ka saraka subhanahu wa ta'ala ko ala be ya fayka julmu kelo ma ihtisabu koro al ikhlas ka barainke ka ala jatinini kana sun ka fo nimma su bena fo iccho koroba ima songa sun ni ka sun kero e sarati ala de bi sara kana sun don ka fo nimma su ubena nkorofo ni ka sun kero e ika sun kera fuye baraji foitie Allahu ta'ala de bisara wal mankasu mauka do kon fana be sunna yere ira do yo fana Allahu ta'ala magote ala ni be sun ake ala jati de koson ala min bisara sunna masitse ki sarani Allahu ta'ala ko asawmu li wa ana ajzi bi Allahu ta'ala ke sun be kenne de kama wani Allahu ta'ala de be sun baraji sebe wala ake Allahu ta'ala koson ni be fen ke abeke Allahu ta'ala koson ni ye fen wɛrɛ fara kan min tɛ ala ka laɲini ye min tɛ ala ko ye a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu de i tɛ kisi kiyama jɔ don Allahu ta'ala y'o kankari gɛlɛn da ala kira yɛrɛ de la sallallahu alayhi wa sallam a ko walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin a ko ala kira ma sallallahu alayhi wa sallam nyen kale nye wahayu chima ikelentere ka ko inye nyen nabi nyumani chiden fenfenchi nye kangari kelende da ubela jeleni nube fenfenke bara fenfen nubake ukane Allahu ta'ala kelenjati nyini akama nuye fenwere faraka ka fenwere jenyini akono ne ala kelente kumbuka bara beke fuye ala kira mbig mine kiyama jodo ki jeni fo tseki bombolo ni mane ala kelenyini subhanallah ala kira mini ala ya subhanahu alayhi salam kateme dan fen pela jelenka no de ala kira ala bala ko fo odema ko naye bato fen fenke nama ale ala kelenyini o kama ko bala kira mine kiyama jodo ka jeni nini ebe kala halaju menela nawnya fen re fara bato enka ni kangari dara ala kira de ta alayhi salam ni kangari dara chido unde ta ambe ke chogodi wala o kama ni be bara fen fenke ika ke ala jati koson ni be sunke ake ala koson ni tse adabla ore kan muna baraji tala mawde kado mawdanye foli de koy o ke tanu wal mawka bayla udanye odronde wala ni jombe fen fenke ika ala jati kelende nyini subhanahu wa ta'ala ala kelende bi sara ika barake tawla e ma ni fatora ubeti kelende ubi kelende ni ala tonyogona ubi sirikido kaburu kono bebi kodo ini ala kele ni duma ala kele ni bone biye balaw biye iyadan billah ala ambe sun ambe deme mununke ambe hine mununke dese bagatowla fantawna ala timewla ni mamin de takera ka fonga ke maude kado kombita ne de ninke ika barabela jirenye fude sarati bolo kiyama jodo anana hadisa keneman kono fi sahih muslim ala kira ka sahaba do ba fono de abu hurairah radiyallahu anhu abu hurairah ni hadisai akumbala ka alla ka tabi'una wala akirina fusnye sabatel mabi joro hadisai na balaka fu akwala kira ikanto sallallahu alayhi wa sallam ko sini kiyama jodo ube tasma meneni groupe sabado de ulu folo de beke ka tasma nyaga kiyama jodo donin kelaw ani waritigu ani munu ye jihadu ke ko kiyama jodo tasma kamin be damine nunu folo de la kase sana kase maweroma subhanallah abu hurairah sirana nindenye fakirina fube jiba kasnya saba ni tasma nana meneni donin kelawe mato bitami ni nafolo tigiw ni tasma menenani uliye mato bitami jihadu kelaw ni tasma menenani uliye mato bitami qala kirabi kanto sallallahu alayhi wa sallam kubena ni donin kelay ubena ni qur'ane tigiye karsa donin dirima iyala bara chogodi aba fo ala nyalla se nyek la kalawunke nye maula seli nyaketa
والله تعالى بك أنت كذبت وتقول الملائكة كذبت ألا بفوين قالونتك ملكه بفوين قالونتك دومي تنبلا كان واجو ngania min tumbi kono mawde kado ki kananindo mawde kado ko karsa fana donin kele iyake ulude kama uyafo saratenye bi kadima itumbala ka selini mawye ibi kan yele ma chogo min kadiye ikumbala ka kede mawde kado komise qur'ane kalana kon kan kadi kon bitambita ma iyake mawde ka fo illa nyinin kunya mawde kado mo ya do abana saratene ala fe kadima bi aye nin donin kela imine aye nin qur'ane tigi imina ka tasma menena e kiyama joro ala kira ko alayhi salam muna kasro donin kela ude cidon cieta bawe nulu makisi kufu betami men niya e tasma dona ala ko ngani ya werede kera donin kela ina donin la setolala ama ala nyini naye akumbala ka jamade nyini akumbala ka togo de nyini akumbala ka bezi de nyini nin fana jora maw sanfɛ abi kan yelema qur'ane la cogo min kadai abi kalan cogo min kadai maw kado ko nka kalan kan ko nga drusili kan ko ala kira ko alayhi salam ko kiyama jodo ala ba fay nunum be mina ka tasma men ula ko fili ayu mina ku sira ko bla tasma kono muna wallahi man ala nyini nay o ya nyini mawde ka fo faqad qil adun fora saratenye bi ka dawma saratembolo ngani donin kele min sirana alanye ki ka donin lase ala kama almami min sirana alanye ki ka almamiya ke ala kama erebe kisi kiyama jodo erebe tugu cide on fa alayhim salam muna utara tasmala ikhlasu den tanyana kon nafolo tigu fana bite nallahu ta'ala yininga nafolo dirawma ayake chogodi anye fantaw ndeme anye desebagato deme anye misiru jo anye ninke ko ala ba fayin galontige do matumala ka fa ku malaka ke mawde ka fa ifone sire mawde ka fo karsa tegela blalendo karsa be hine ma amakene ala jati koson ayake mawde ka tanu afora faqad qil saratenye bika dawma ayni nafolo tigi mina ka tasma do ala ka fili tasma kono muna amake ala ko sayake togode kama ay togo soro ya bani tibay kanto alayhi salam abite sinon nafolo tigi temena abu dahda ka aljine don foray abu bakar siddiq عبد الرحمن ابن عوف طلحة بن عبيد الله أمنا خديجة الكبرى عثمان ابن عفان نمبلا جلنا الجنة سر الله كتنينا ما يكونوا نوكا نفلوي نوكا فنسرية نا وياك على جتي دكوسو نفلو تيجي من يبا فيك كيسي كياما أكي على كوسو كي كودو علي ابن الحسين زين العابدين ستمبا على كرام مودينو عليه السلام علي تمبا يالا مدينة كونو أبي مالوبورو أبي نيوبورو abe desebarato uka yoro nyini abe tabla uka dala sufe ni dugu jera ibita soro enveloppe bi ka dala ibita soro balo be ikadala matumado ni tara seyru alami nubala imam zahabi bafo kumana mina adona wakati jima fatolen ko fe ku tumbala ka suko kumana mina uye nyota no de akola ay ko imbe kurukuru telma be nyota sufe abe tana ala kram wadi alayhi salam ko anana do kumana toga jumende la tuguni afatolen ko fe maute nyoboro yo ka dala tuguni atunana don karsari tumbala ka ke suna ma do ka to ka nyana ma yakono al ikhlas ibadallah ko jihadu kala fana bite iye munke nye kele ke nyaketa ko ala kira ko alayhi salam ko ala ba fo yake de mauka fo yete fariye ibse kele la ibita faqad qila saratembolo baraw kumate awnga nimbitle camera tle na nganjantan yere la basi te ka labo camera la ka filmer mais ala mago be ngania do ba take dogola ayake yira de la do ya take camera la ay ala de nyini ay duskun emi ba ke yire de bi yire ba kunyini nga ibe bara min kela ya ala de nyini na ewa e jora mawnye fe ala de do wa wal mag jamade do abedini allah ta'ala ce balil insanu ala nafsihi basira ibe yire ba kundo ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير ألا فنبيلون كتم إيرباكونك ألا كان بارو بلا جلنك خالصا لوجه الله تعالى الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وآله وصحبه أولي النهى اللهم اهدنا فيمن هديت وآفينا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت
لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريدا إلا شفيت، ولا جاهلا إلا علمت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغنينا بفضلك عمن سواك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقمومنا وقائدنا ودليلنا إليك وإلى جنتك جنات النعيم يا رب العالمين ويا إله الأولين والآخرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقض هم المحمومين ونفس كرب المكروبين وقض دينا المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعفيهم واعف عنهم. اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب